An ka foli bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ye ni an ka nɛgɛ ɲɛ 17 talan gosikan ye an ka studio kɔnɔna la yan nɔ ka bɔ Washington DC VOA soba la Malikura kɛnɛ dayɛlɛnkanw ye nin ye bi alamisa in na octobre kalo tile 17 san 2024 kunnafoni kumabaw olu bɛna tigɛ ninnu de kan. Mali la ministriw ka arabadon octobre kalo tile 16 san 2024 ladala tɔnsigiw ye gafew danatigɛ ka kɛɲɛ ni général Jalaw dili ye sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔ dɔw ma ye. An bɛna an ka laselikɛlaw ni hakilijagabɔkɛlaw ka hakilinaw lamɛn kunnafoni kɔnɔ a kan. Panafricaniste Kemi Seba labilala kunu Faransi jamana kan tile 2 minɛli kɔfɛ ka da sɔmi kɛlen bɛ a ma k'a yira k'a fɔ ko a sen donna jamana ka taabolo dɔw la. Sɛgɛsɛgɛliw bilala a kan Faransi kiiriso fɛ Georges Atino bɛna a ɲɛfɔ an ye jɛmukan kɔnɔna la. L'Amérique yan waati min na campagne b'a la ka don a ka dɔgɔkun labanw kɔnɔna la démocrate Kamala Harris ani républicain Donald Trump cɛbɔ filaw bɛɛ lajɛlen ye ɲiningali jaabiluw daminɛ min kɛra sababu ye ka u ka jamana mara taabolo da kɛnɛ kan. A y'aw bisimila an ka jɛmukan kɛnɛ kɔnɔ bi alamisadonya in na ayiwa Mali la kunungo araba octobre kalo tile 16 la ka ministriw ka tɔnsigi ladala tɔnsigi o senfɛ u ye général Jalaw diliw danatigɛ ka di sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔ dɔw ma. Georges Atino bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan. Sɔrɔdasi colonel 5 minnu bɛ ka Mali ɲɛ minɛ kabini août kalo san 2020 fanga dafiri kɔfɛ sisan olu kɔni bɛɛ lajɛlen kɛra généraux ye. O latigɛ taara ministriw ka ladala lajɛrɛ de senfɛ wa Assimi Goïta ale kɔni kɛra général d'armée ye. O b'a jira k'a fɔ ko ale de ye Mali kɛlɛbolo kɔni bɛɛ lajɛlen ka jalatigi bɛɛ la belebele ye. Ni latigɛ in kɔni mun ma kalan Mali foroba jabarani so la o kɔni carila de secrétariat du gouvernement kɔni ka bɔlɔlɔ sira kan. K'a fara donatɛmɛ fanga ɲɛma Assimi Goïta kan Malik Diaw ni ale CNT wasadenbolo ɲɛma ye Sadio Kamara lakanako ministri Ismaël Wage ni ale ye bɛn kumaɲɔgɔnya ministri ye fo ka taga se Modibo Kone ma ni ale bɛ service de renseignement ni o ye Mali gundola sɔrɔdasiw ka kɛlɛbolo ɲɛma ye olu bɛɛ lajɛlen kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la généraliw ye fo ka taga se Abdoulaye Maïga ma ni ale ye Mali marako kɔni ministri ye ani marabajɛkulu kumalaselan ale fana kɔni ye général Jala sɔrɔ ka fara olu kan jalatigiba wɛrɛw i n'a fɔ général de brigade Daoud Ali Mohamedine fo ka taga se général de brigade Keba Sangare ma olu bɛɛ lajɛlen kɔni ka général Jala kɔni yɛlɛla sanfɛ k'olu kɛ général de division ye sisan. Ka tɛmɛ ni hakilina kelen ninnu ye yala malidenw hakiliw ye mun de ye ni waliya ninnu kan. Mariam Kuyate VOA Banbara ka laselikɛla ka bɔ Bamakɔ ale ye Bamakɔ ka dɔw ka kumakanw ta. A ye fɛn kɛ k'a ka place ka a yira la ye baara ɲuman kɛ ka jɔyɔrɔ d'a ma ani mun ka kan o kan kɛ o ye adamaden yɛrɛ taacogo ye o ye maa yɛrɛ taacogo ye u k'a dɔn jala in falenna kun min na baara de don o baara kelen u dalen don u jɔlen don o de ka t'u hakili la. Ne yɛrɛ bɔ Masina mara de la donc u bɛ lakana in kɔni k'u cɛsiri de fɛ u bɛ ka dɔ k'a la dɛ u ye caman kɛ yɛrɛ de an m'u fɔ k'u tanu na nka halisa belebeleba b'a jɛ parce que an yɛrɛ fɛ an bɛ sɛnɛ kɛ burusi kɔnɔ mɔgɔ dun n'i bɛ sɛnɛ kɛ i sigi da foyi kunna. An bɛ lafiya fɛn fɛn na bi ala sababu cɛ duuru ni sababu ale bisa ala k'u sankɔrɔta dɔw faral'u ka jala kan u n'a ka kan sabula u ye baara kɛ u ye cɛsiri kɛ. Bon tɔɔrɔ si kɔni tɛ yen. Ma grande surprise j'ai vu ce matin les 5 colonels sont nommés en général. Bon ne kɔni bolo u ka to u ka colonel là c'est mieux parce que colonels ils sont venus colonels ils sont venus diriger le pays ils vont rester colonels. Ne kɔni bolo o kɔni de ka ɲi. Halisa ka to ne ni hakilina kelen nin ye n'o ye Mali sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔ dɔw ka général Jalaw sɔrɔliw ye an ye wele bila an ka hakilijagabɔ kɛbaga Dr Ali Tunkara ma politiki sɛgɛsɛgɛlikɛla don a dɔnbaga lajɛ don ka bɔ Bamakɔ. Dr Ali an ka foli bɛ i ye ayiwa en tant que e ye politiki sɛgɛsɛgɛlikɛla ye a n'a dɔnbaga lajɛ kɛbaga ye ayiwa e hakilina de ye mun ye nin sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔ ninnu ka nin jalata ninnu na ye. Ali Tunkara, Dr Ali, ayiwa a bɛ ok. Tarawele Tiɲɛ n'i ye nin jala
kura ninnu lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko sigafo dɔ tun kɛra waati la Mali kɔnɔ yan o sigafo senfɛ maliyɛn dɔw da sera ma k'a fɔ ko nin maa duuru in k'u ka jalaw kɔrɔta yanni camancɛ fanga ka sa a laban ma nka n'i ye nin ko in ta i b'a ye maa min n'a sɔrɔ jala yɛrɛ tun tɛ u ni nin jɔyɔrɔ kɔrɔ in cɛ bilen o kama maa bɛ se ka faamu k'a fɔ ko hali n'a sɔrɔ a ma kɛ sɔrɔsiya yamaruya kɔnɔna la min Général Jara yɛrɛ ye i b'a ye k'a fɔ ko ale dulonnen tɛ san hakɛ la walima a dulonnen tɛ fɛn wɛrɛ la fɛn min ni a ŋaniya bɛ bɔ marabagaw de la ka maa k'a ye maliyɛn caman ka faamu cogo la i n'a fɔ aw ka lasigiden da sera ma cogo min nin kɛra maa caman fɛla ye hali n'a sɔrɔ kuma ni kuma dɔw bɛ se ka kuma wɛrɛw fɔ min tɛ u fɛla ye. Ayiwa yala nin danatigɛli ninnu a bɛ se ka bila sɔrɔdasiw ka baaraw taabolo bayɛlɛmaliw minɛnw kɔnɔ wa? N'o tɛ fana nin kɔni bɛ maa bɛ se k'i sɔnni sigi min kan na dɔrɔn o ye k'a fɔ ko a caman na n'i ye camancɛ mara lajɛ i b'a ye a kɛra yɔrɔ Mali kɔnɔ fo ka se Mali kɔfɛ a kuncɛ kuma maa min kɛra sababu ye ka na ni fanga dafiri ye i b'a ye jɔnjɔn dɔw bɛ d'u ma jɔnjɔn dɔw bɛ se ka kɛ jalako ye jɔnjɔn dɔw bɛ se ka kɛ hali jɔyɔrɔko ye nin ye taamasiyɛnw de ye taamasiyɛn min b'a yira k'a fɔ ko camancɛ mara hali ni a ma ban bi a banni a kumaw olu bɛ sen na hali ni maa t'a dɔn a ko ban dɔn mɛ nin ye taamasiyɛn min b'a yira k'a fɔ ko kalo nataw waati nataw la a man ka bali maa la k'a fɔ ko nin camancɛ mara in a kalifalen bɛ maa min ma u n'a fanga segin ka taa kalafi bolo kan o fana kɔfɛ teliyala n'i ye nin jaladen yɛrɛ i b'a ye k'a fɔ ko taamasiyɛn fana dɔ taamasiyɛn min ni a tɛna se ka kɛ sababu ye k'a fɔ a bɛ na ni fitina ye sɔrɔdasiw ni ɲɔgɔn cɛ sabu n'i ye maa duuru yɛrɛ ta i b'a sɔrɔ maaw yɛrɛ kun b'u la minnu ni jala in kun ka kan k'a sɔrɔ hali min tɛ fanga dafiri ye o kama a ka gɛlɛn i ka se ka fɔ k'i b'i sɔnni sigi k'a fɔ ko nin mɔgɔ duuru in ka jala kura ana kɛ sababu ye ka sɔrɔdasi dɔw fari faga walima ka na ni fɔɲɔgɔnkɔya ye finitigiw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ. Ayiwa e yɛrɛ bolo sisan ni jalasɔrɔ ni mɔgɔw y'a kunbɛn cogoya jumɛn na e ye mɔgɔ wɛrɛw ka hakilina sɔrɔ a la wa ani communauté internationale e ye hakilina dɔw sɔrɔ o kan wa? Fɛn min ye diɲɛ tɔnba kɔni ye n'i ye diɲɛ fan tɔw ta fɛn ye fanga dafili ye i b'a ye k'a fɔ ko maa tɛ sɔrɔ min b'o sɛbɛkɔrɔ tintin kuma tɛ fanga dafili la ka jɔnjɔn dɔw ma olu ye fɛnw ye mɛ a ka gɛlɛn i ka se ka o sɛbɛkɔrɔ tintin diɲɛ yɛrɛ taabolo kan nka n'i ye maliyɛnw fanba lamɛn bolokɔnɔnaw la ani bɔlɔlɔw sanfɛ i b'a ye k'a fɔ jama fanba hali n'a sɔrɔ an ka kuma sinsinnen tɛ loni kan n'a fɔ ma ko sondage i b'a ye jama fanba a ka kɛra ka tare da ko ye sabu caman bolo ni maa duuru kɛra sababu ye ka jamana bɔ gɛrɛntɛ dɔw kɔnɔ i n'a fɔ lakanabaliya mɛn n'a kun ɲalen kun hali n'a sɔrɔ ko ma ban bi kuma digira sigida maa min ma caman da sira ma k'a fɔ ko nin ye ka u la baaraw la kodɔn nin ye k'u tɔpɔtɔ nin ye ka tare da k'u ye u bɛ baara min kɛ fo ka se bi ma. E ye mɔgɔ minnu ka kumakanw lamɛn sisan dɔw y'a jira k'a fɔ ko u n'a ka kan dɔw fana ko ko u tun n'u ka colonel Jala tun kan ka to yen k'u nana ni colonel Jala ye k'u n'o tun kan ka to yen nɔ ayiwa nin jala in dili sisan yala a bɛ se ka kɛ sababu ye ka na basigi don armée Mali yɛrɛ ka baaraw taabolow la tagali ɲɛfɛ wa? N'i ye jala ninnu ta ni ka fɔ fɛn min ye finitigiw ka baaraw yɛlɛma a bɛna yɛlɛma don o la waati nataw la a ka gɛlɛn i ka se k'a fɔ k'i bɛ nin jala kura in ni o baaraw da ɲɔgɔn kɔrɔ sabu kɛwale min gulonnen tɛ jala la sabu a bɛ fɔ Mali sarasun kɔnɔna la k'a fɔ ko jɔyɔrɔ ka girin ni jala ye o misala surun ye min ye n'i ye finitigiw yɛrɛ ka ko kalifalen min maa min ma fo ka taa se waati laban in na ale tun ye colonel de n'o ye Sajo ye nka o hukumu kɔnɔna la a ye maaw mara minnu ka jala b'a tanya siɲɛ fila o kɔrɔ k'a fɔ kuma surunya la dɔrɔn jala ni yɛlɛmali ka se ka ni kura dɔn sɔrɔsiw ka baara taabolo la ni jala kura in ani ka se ka yɛlɛma ɲɛda kura yɛrɛ di Mali finitigiw ma o tɛ ɲɔgɔn sira n ye min fɔ kuma daminɛ la nin ye ko kuncɛ walew de ye nin ye ka maaw la baara min kɛ k'a kodɔn ma nin ye ka maaw k'u tanu o walew de ye nin ye nka min yala fɛn wɛrɛw ye a ka gɛlɛn doni kɛ cogo la k'i bɛ se k'i sɔnni sigi o kan. Awa an ka foli b'i ye Dr Ali Tunkara k'an ka welew jaabi k'a fɔ an lamɛnbagaw ye nin tun ye Dr Ali Tunkara ka kumakanw ye ka bɔ Bamakɔ Mali faaba kɔnɔna na ale ye politiki dɔnbaga lajɛ a n'a a sɛgɛsɛgɛlikɛla ye ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye sisan an b'an senmafa ka taa Kɔdiwarikaw fɛ yen nɔ Kofi Nusiko
ale ye Togo jamanaden ye wa a bɛ kɛnyɛrɛye baarakɛla de don nka a wolola Ukraine jamana kan ne a sigilen bɛ nin waati in na Côte d'Ivoire nka kabini a seginna ka na farafinna gun kan a ma tigɛli kɛ ani Ukraine jamana ni ɲɔgɔn cɛla la wa gɛlɛya minnu fana n'o olu binnen bɛ Ukraine jamana kan nin waati in na a haminen don ne o fana ye an ka Ange Nomaoyo ale ka laselikanw lamɛn min bayɛlɛmara Nama Jara fɛ. Kofi Dabla y'an bisimila a ka so Lomé yan Togo jamana na nin sifin kɛnyɛrɛ ye baarakɛla don n'a wolola Donetsk Ukraine jamana na san 1987 1987 Union soviétique waati la. Mon père est boursier togolais. Ne fa Togo jamana de tun b'a ka kalan sara Donetsk ani ne ba fana Ghana jamana de tun b'a ka kalan sara o dugu kɛlɛ in kɔnɔ. U ye ɲɔgɔn don Donetsk sanfɛ kalanso de la o y'a to furu kɛra u ni ɲɔgɔn cɛ ne bangena o de kɔnɔ ka ne to san 2 la n somɔgɔw bɛ bɔra Ukraine ka taa Allemagne n'an ye san 2 kɛ yen yann'an ka segin so. Kofi Dabla t'a ka wolo jamana Ukraine dɔn fɔlɔ bawo a bɔra yen kabini a tun ka dɔgɔ a fa teriw do n'u bɛ ɲɔgɔn kalama y'a jira k'a kana bɔ a wolo jamana na nka kɛlɛ min bɛ sen na Ukraine Kofi Dabla ma se ka taa fɔlɔ. Sans vous mentir, j'ai bien envie de visiter ce pays. Tiɲɛna ne b'a fɛ ka taa Ukraine n ka wolo jamana ka taa n bangebagaw ye kalan kɛ sanfɛ kalanso min na k'o lajɛ ne ka laɲini ye kɛlɛ in de ka ban Ukraine walasa n ka taa bɔ yen ne fa teriw bɛ n wele hali bi tumaw dɔ la n'u bɛ baro kɛ telefɔni na bawo u bɛ n dɔn kabini n ka dɔgɔ u ka laɲini ye de an ka ɲɔgɔn ye n balikulen kɔfɛ nka kɛlɛ in kosɔn ma se ka taa tiɲɛ na n ka laɲini ye de kɛlɛ in ka ban walasa n ka taa yen. Kofi Dabla n'a ka baarakɛda bɛ bɔlɔlɔsiraw fɛ a bɛ kɛnɛw de labɛn ni binkɛnɛw ye n'a bɛ wele l'aménagement paysager jamana caman b'a wele walasa a kana u ka gazonw da. Il y a des amis de mon père qui sont toujours en Ukraine. Anw ka baarada ye ka kɛnɛw de labɛn i n'a fɔ ɲɛnajɛ kɛnɛ walima sigidaw. An bɛ binkɛnɛw dilan ka jiriw turu ka dɔw dilan lamini matarafali kama an ka laɲini ye de k'an ka baarakɛda in lase farafinna jamanaw bɛɛ ma walasa ka kɛ baarakɛda fɔlɔ ye farafinna sigidaw ni kɛnɛw labɛnw kama walasa hɛrɛ kana Ukraine kɛlɛ in ka ban Kofi Dabla k'a b'a fɛ ka jɛmukan dɔ daminɛ radio la o kama kalo nataw la bawo k'a ka laɲini ye de ka farafinna jamanaw lafaamuya kosɛbɛ Ukraine kɛlɛ in kɔlɔlɔw kan ani diɲɛ bɛɛ. Ayiwa an balimaw ni an selen ye an ka kunnafoniw ta ko fɔlɔ laban waatiw ma a ye to an ka kunnafoniw kɔnɔ an bɛ kɔsegin ka na sisan ka na kunnafoni tɔw laseliw kɛ aw ye. K'i abonné VOA Bambara WhatsApp la walasa kunnafoni fosi kana fɔ i kɔ o ka nɔgɔn kojugu. I ka WhatsApp kɔnɔna la i bɛ taa statut lajɛyɔrɔ la yen i b'a sɛbɛn VOA Bambara i b'an ka chaîne ye a kɛrɛfɛ i b'a sɛbɛnnen ko suivre i bɛ i tɛgɛ digi o kan o la fosi tɛ fɔ i kɔ. N'i ko seko ni dɔnko n'i ma se dɔgɔnɔ jamana. I bɛ se ka kunnafoniw sɔrɔ ka bɔ Mali la, Laginɛ ani Burkina Faso. Bi a bɛ wele wusula min na ko kɛlɛ banna hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa. Fo ka taa se Sénégal ma. Je dissous l'Assemblée nationale. O fara anglais kalanni kan bamanankan sira fɛ. Nɛgɛ ɲɛ 9 o de bɛ yen is 9 o'clock. What time is it? VOA Bambara ka WhatsApp kan farafinna ni diɲɛ kunnafoni fosi tɛna fɔ aw kɔ bilen. Ayiwa somɔgɔ sama don dɛ a ci limanaw fana ma. Ayiwa ni an seginnen ka na an ka kɛnɛ kan ka fɔ aw ɲɛna halisa aw bɛ k'an ka VOA Bambara ka malikura kunnafoniw de lamɛn ka bɔ studio 53 kɔnɔna la VOA soba la awa aw tulo bɛ nin waati in na Kɛyatu Tarawele de kumakan na an ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛ taa Faransikaw fɛ yen nɔ Kemi Seba n'ale ye panafricanisme o carili kɛbaga gɛlɛn ye ne a fanga bonyana kosɛbɛ bɔlɔlɔsiraw fɛ tugu minɛna ntɛnɛndon na ayiwa ka tila k'a labila araba wula la a jalakilen don ne taabolo dɔw ye ka ɲɛsin jamanaw ma Faransi kiiriso ka sɛgɛsɛgɛliw bɛ sɛgɛsɛgɛliw bila kan Georges Atinu ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn.
tile fila kemi seba y'o de kɛ Faransi kɔnɔko gunola sɔrɔsiw DGS olu ka bolo kan tɛnɛdon kemi seba minɛlen Paris Faransi faba la siga kelen do a la k'a fɔ ko ale ni jamana wɛrɛ kɔni ye bɛnbɛnbɛn dɔ kɛ Faransi juguya la. Faransi kitiso kɔni y'a lase k'a fɔ ko hali n'a sɔrɔ a labilala fɔlɔ ni waati in na ko bɛna ta ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ to senna ka kɛɲɛ ni sigana walew ye ani jamana wɛrɛ kɔni ye mun bila sen kan Faransi juguya la. O nɔminɛli kun dɔ ni o dun sɛmɛtiyara o ɲangata bɛ se ka taa fo san 30 kaso. Dɔgɔkun daminɛ yɛrɛ la Juan Branco Kemi Seba ka sɔrɔna donna ale tun ye minɛli jalaki k'a fɔ ko Kemi Seba tɛmɛtɔ de tun don Faransi ko de sen fɛ ani a somɔgɔ dɔw ani Benin fanga sina dɔw ye lajɛ kɛ Faransi faba la. Sisan an bɛna l'Amérique jamana kan yan nɔ. L'Amérique jamana kuntigi Joe Biden taara ka bɛn taamala kan bɛn di taamala Allemagne jamana kan bi alamisa in na. A ka taama ni senfɛ ani jamana marakɛlaw bɛna masalaw kɛ Ukraine dɛmɛli taabolow kan Russie kɛlɛliw la. Biden bɛna fɛnɛ i da don fɛn min ye arabu gun kan fitinɛ gɛlɛnba min n'a bɛ senna nin waati ninnu na. Halisa ka to an ka kunnafoni kɔnɔ an bɛ to l'Amérique jamana kɔnɔna la yan nin waati in na yɛrɛkofɔ ninnu cɛbɔw ka yɛrɛkofɔ ale b'a la ka don a ka dɔgɔkun labanw kɔnɔna na. Démocrate Kamala Harris ani républicain Donald Trump olu fila bɛɛ u bɛ kan ka ɲininkaliw jaabiliw de kɛ yaasa ka u ka jamana mara kɛcogoyaw da yira. Mariam Traoré. Ni tile laban ninnu na Madame Harris ni Charlemagne Tagad barola u ka jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen kɛnɛ kan. Jɛmukan min lakodɔnnenba don denmisɛn sifinw ani farafinw fɛ. Sanga 30 kunnafoni di ɲɔgɔn fɛnɛ kɛra Fox News kan. O fɛnɛ min jatilen don i n'a fɔ bɛn ladilanni sira républicainw ka bɛrɛbɛrɛli tɔn fan fɛ. Trump ka fan fɛ ale fɛnɛ yera barosigi wɛrɛ kɛnɛ kan. Barosigi min kɛra ni kunnafoni di so Bloomberg News olu ka kunnafoni di la ɲɛmɔgɔ dɔ ye. Barosigi min dɔ ye talikɛ sɔrɔ ko kan Chicago kaw fe yen yɔrɔ la hali ni k'a sɔrɔ jama tun bɔlen don minnu bɛɛ lajɛlen fɛnɛ tun kɛlen don k'a ko kɛ nisɔndiya ko ye ka fara jama lajɛrɛw kan minnu bɛɛ lajɛlen latɛmɛna Fox News ka jabaraniso kan ani bɔlɔlɔsira kan min bɛ wele ko Hispanophone Univision. Cɛbɔ filaw bɛɛ lajɛlen kɔni kɛlen don k'u yɛrɛ minɛ dɔɔni ka kɛɲɛ ni Ameriki yɛrɛ ka ladala barosigi ye min bɛ kɛ jamanatigisi kalata yɛrɛ kofɔ o hukumu kɔnɔ. U bɛɛ lajɛlen kɔni y'a kanu k'a ka di u ye u ka ye kɛnɛbaw kan u kanubagaw bɛ yɔrɔ minnu na ani fɛnɛ ka ye lajɛrew kɛnɛ ka lajɛrɛ minnu kunnafoni bɛ cari n'a tɛ kɛ ladala siraw fɛ. Marathon o ka tile fila barosigi o min fɛnɛ kɛra ni taabolo ye minnu la farafarala ka bɔ u ka tafan tɔw ma. Madame Harris yelen Fox News ka jabaraniso kan ka barosigi kɛ n'u ka kunnafonidila Bradbury ye kunu araba yera ma caman fɛ ko Harris la bɛnnen don sira bɛɛ lajɛlen fɛ ka ye a fadima cɛbɔw kɛrɛfɛ nka kɛrɛnkɛrɛnniyala Trump ale min ma sɔn ni sanga 60 barosigi ma ani Madame Harris cɛ. O taabolo min gɛlɛya yera yɔrɔnin kelen bawo kunnafonidila n'o ye Monsieur Berry ye a ka kunnafoni ɲiningali dɔ bɛn dunanw ka koɲɛ ma o min labanna ka da a ka kumaw la jɔli kan ka kɛɲɛ ni tasirali ye barosigiba min fɛnɛ kɛra tarata don Chicago kaw fɛ jamanatigi kɔrɔ Donald Trump kumana i n'a fɔ a tun bɛ deli ka kuma cogo min na Bloomberg kunnafonidiso ɲɛmɔgɔ fɛ n'o bɛ wele ko John Matletway fɛn min ye kalata yɛrɛ kofɔ baara labanw ye minnu bɛ ka kɛ sira tilennenw kan. Cɛbɔ filaw n'o ye Trump ani Harris ye fila bɛɛ kɛlen don k'u ɲɛsin Ameriki jamana farafinw de ma. Alisa an bɛ to l'Amérique jamana kan yan nɔ ayiwa l'Amérique hakili wasi furakɛlikɛlaw kulu ayiwa olu ye laseliw kɛ k'a fɔ ko mɔgɔw ka haminaw barika bonyanen don ni kalata waati ninnu ɲɛkɔrɔlaw la ko min bɛ se ka kɛ sababu ye ka dankari kɛ mɔgɔw ka hakilina kɛnɛyaliw la. Maxime Adama ka sɛgɛsɛgɛliw sera a ma ayiwa an ka Nama Jara ye a bayɛlɛma bamanankan na lamɛn. États-Unis novembre kalo tile 5 jamana kunti kalata ye jɔrɔ ni degun lase mɔgɔ caman ma jamana kɔnɔ jɛkulu min bɛ kɔlɔsiliw kɛ hadamadenw hakili kan Amérique ka fɔ la n'a bɛ wele Association américaine de psychiatrie. Politiki barow kɛcogo kalataw kan a ka di nga a ye kɛlɛ ni farali nati mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o kosɔn an y'an yɛrɛ ɲininka n'a y'a sɔrɔ o ye kɔlɔlɔ lase mɔgɔw ma a laban a dɔnna k'a nɔ bɛ degun ani jɔrɔw la ka ɲɛsi mɔgɔw ma ɲininiw ye jaabi wɛrɛw di kalata in nkɔlɔlɔw kan hadamadenw ma.
politiki degu ni joro be kololo chama lase halamadenw ka balo taabolo la Kevin Smith ka fɔ la politiki dɔnbaga do kalanfa dɔ fana sanfɛ kalanso Nebraska Lincoln la. Ni ye Ameriki jamanaden 5 walima 4 ta bɛnbaliya ani gɛlɛya b'u ni ɲɔgɔn cɛ baarakɛyɔrɔw la politiki kosɔn. Kevin Smith ka ɲininiw y'a jira ko sifinw fanga sina kokoroma dɔnbagaw ani minnu cɛsirilen do politiki la kalata in degu ni jɔrɔ in kɔlɔlɔ b'olu de kan kosɛbɛ. An bɛ degu ni jɔrɔ in kɛnɛyako fɛɛrɛw dɔn. A ɲuman ye min ye o de ye an kana politikow jatemina dɔrɔn. A bɛ se ka kɛ fana a ka ɲi mɔgɔw kɛnɛyako ma nka a man ɲi kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamanadenw ka hakili kɛnɛyako ma. Dɔgɔtɔrɔ Kiran Dintiala degu ni jɔrɔ in dɔnbaga dɔ ni bɛɛ b'a dɔn Dr Kalmu ye a ye gafe dɔ labɔ kosa in na n'a tɔgɔ le mantra de la politique pacifique a maana hɛrɛ ye politiki kɔnɔ. Gafe in kɔnɔ a bɛ ladilikanw fɔ walasa mɔgɔw k'u yɛrɛ tanga degu ni jɔrɔw la kalata waatiw la. Elections come and go. Politicians come. Kalataw bɛna ka taa. Politiki kɛbagaw bɛna ka taa. Jamanadenw ka sini ɲɛsigi bɛ yɛlɛma ka damina 10 fo mɔgɔ 30 ma 100 sarada. Nka a fanba la u ka sini ɲɛsigi ani u ka hɛrɛ bɛ bɔ u bɛ min kɛ don o don. Nga lin bɛ fɔ ko ni hakili ɲagami min bɛ mɔgɔw sɔrɔ kalata waati la walasa dɔ ka bɔ a fanga la a ka kan kɔlɔsiliw ka kɛ kunnafoniw di cogo la politiki siratigɛ la. Constantly exposing ourselves to negative information, negative images, negative rhetoric. Jaw ni kumakanw dɔ ninnu nafa t'u la o b'a to an bɛ degu ka jɔrɔ. Tiɲɛ do kɔlɔsiliw bɛ kɛ kunnafoniw kan nka an bɛ min ɲini kunnafoniw ka di fɛn minnu nafa ka bon. A kɛra kalataw ka kow ye sigidaw ka kow walima gɛlɛya min bɛ u yɛrɛ dusukun na. États-Unis hakili dɔnbagaw ka jɛkulu n'a tɔgɔ Association Américaine de Psychiatrie y'a jira ko mɔgɔw ko hakili sigi ani u ka taa ni u ka hadamadenya ye i n'a fɔ ka kɔrɔ u ko matarafa. A maana ka baro kɛ u ni balimaw ni sigiɲɔgɔnw ye ka dumuni kɛ u sago la u k'u da i n'a fɔ kɔrɔlen u bɛ se ka kisi degu ni jɔrɔw la kalata waati in na. Nin tɛmɛnen kɔ sisan l'Amérique dɔnkilidalabaw a n'a sinima bɔla ŋanaw ayiwa olu bɛɛ lajɛlen ye wulikajɔ kɛ yaasa ka kɔkɔrɔmadon kɛ ka ɲɛsin cɛbɔw ma ayiwa u ka kɔkɔrɔmadon a yirala k'a fɔ ko a jɔyɔrɔ bonyana kojugu ka barika bonya ɲinan san kalata ninnu kɔnɔna la nka hakaja u b'o kɛla ayiwa a ka gɛlɛn k'a fɔ ko u ka nin wulikajɔ nin a bɛna kɛ magoba ye ka ɲɛsin kalata nin ma. An ka Veronica Balderas Iglesias ka VOA ka kunnafoni dila ka laselikanw lamɛn min bayɛlɛmala Nama Jara fɛ. États-Unis dɔnkilidalamuso min tɔgɔ Taylor Swift ni mɔgɔ dɔgɔlen tɛ diɲɛ kɔnɔ a ka dɔnkili n'a ka fɔli sen kosɔn septembre kalo tɛmɛnen a ka bɔlɔlɔsira Instagram fɛ a y'a jira k'a bɛ démocratew ka fanga ɲinina Kamala Harris de kokɔrɔma dɔn walasa a ka kɛ États-Unis jamana kuntigi ye. O sen fɛ a ye Kamala Harris majamu ko ɲɛmɔgɔ sabatilen ni setigiba nazarakan na une dirigeante stable et douée. O kama mɔgɔ caman nisɔndiyara Taylor Swift kɛlen ka Kamala Harris sugandi. Jocelyn Coyer ye Taylor Swift kanubaga dɔ ye ani démocratew ka ɲɛmɔgɔ dɔ Marquette sanfɛ kalanso la Wisconsin mara kɔnɔ. Ne ma da la ko nin bɛna kalatalaw ka laɲiniw yɛlɛma nka yɔrɔ dɔ la ne hakili la a bɛ se ka kɛ sababu ye ka sifinw labɔ ka jaya walasa ka taa wote. Dɔnkilidalaba min fana tɔgɔ Bruce Springsteen ye ja dɔ labɔ bɔlɔlɔsira minnu bɛ wele réseaux sociaux la n'a y'a jira k'a bɛ démocratew de kokɔrɔma dɔn. Kamala Harris ni Tim Walz cɛ sigilen don jamana in kɔnɔ walasa mɔgɔ suguya bɛɛ ka bonya kɔnɔ. A kɛra diinɛ kabila hakilinaw la politiki siratigɛ la u ye mɔgɔw bɛɛ kɛ kelen ye. Mɔgɔkɔrɔba tɔgɔtigi dɔw fana sen donna kalata in na i n'a fɔ kati siɲɛtala min tɔgɔ Hulk Hogan y'a ka duloki fara républicains ka ɲɔgɔnɲɛba dɔ senfɛ juillet kalo tɛmɛnen k'a bɛ jamana kuntigikɔrɔ Donald Trump de kokɔrɔma don fo a dan. A ye Trump bila maɲa a ka san sɔrɔ n balimakɛ Trump bila maɲa a ka taa ɲɛfɛ kokura a ye Trump bila maɲa a ka Amérique bonya kokura. Dɔnkilidala Kid Rock
fana k'a bɛ Donald Trump de kokoroma don jamana kuntigi kalata in na. Ala ka barika don Donald Trump ni Amerika la. Mɔgɔ tɔgɔtigi i n'a fɔ Taylor Smith y'u sen don jamana kuntigi kalata la. Nga an t'a dɔn mɔgɔ hakɛ minnu tɔgɔ sɛbɛnnen don walasa ka wote jamana kuntigi kalata in na. Politiki jateminɛkɛlaw yɛrɛ tɛ se k'a fɔ mɔgɔ min bɛna se sɔrɔ. David Schultz ye kalanfa ye Hamlin sanfɛ kalanso la. Ɲininkaliw bɛ yɔrɔ min o de ye k'a dɔn mɔgɔ hakɛ minnu tɔgɔ sɛbɛnnen don lisiw kan yɔrɔ minnu ka kalatalaw ka ca n'a y'a sɔrɔ mɔgɔw bɛna bɔ ka caya o yɔrɔw la ka wote. Mɔgɔ tɔgɔtigi minnu bɛna dɛmɛw kɛ kalata waati labanw na u tɛna se ka yɛlɛma don kalata in na Monsieur Schultz ka fɔ la. Kabini Joe Biden y'a sen bɔ kalata in na ni Kamala Harris nana an ɲɛ yɛlɛmaw dɔw ye mɔgɔw dɔn hakilinaw la nka ne hakili la ŋaniya tɔ bɛ jamanadenw de bolo. Politiki dɔnnikɛlaw kɔni y'a jira ko mɔgɔ tɔgɔtigiw bɛ se ka jate tiɲɛ na wotekɛlaw fɛ bawo k'u bɛ se ka kalatalaw dɔ lasɔn ka taa wote novembre kalo tile 5 nata la. An ka Siyaka Tarawele lamɛn a bɛna kuma bi musow ka ntolantan ba na o Ligue Africaine des Clubs Champions éliminatoires kan minnu kɛnɛ kan ka sigi novembre kalo nataw la Maroc jamana kan. An bɛ kumana muso serantolantan de kan bi farafina gun kan. Farafina serantolantan ɲɛmayaso n'o ye kafu ye a ye Ligue des Champions féminines ɲina san 2024 ta tan waati fɔ kunu araba octobre kalo tile 16 san 2024 na sɛbɛnna. A ɲɔgɔndan bɛ daminɛ novembre kalo nata tile 9 ka taa bila tile 23 la Maroc jamana kan. Farafina muso serantolantan club segi de bɛna u niyɔrɔ ta a ɲɔgɔndanba kɛnɛ kan. O club dantigɛlen filɛ Mamelodi Sundowns ka bɔ Afrique du Sud, AS FAR ka bɔ Maroc, Aigle de la Médina ka bɔ Sénégal, Edo Queens ka bɔ Nigeria, Tout Puissant Mazembe ka bɔ RD Congo, Commercial Bank of Ethiopia ka bɔ Éthiopie, University of Western Cape ka bɔ Afrique du Sud jamana kan, ani Tutankhamun ka bɔ Égypte. Hakilina jigina jɔnjɔn tɛmɛnen bɛɛ Afrique du Sud Mamelodi Sundowns de bolo min ye Mali ye a club tɛna ni yɔrɔ ta muso club ka ɲɔgɔndanba in na. Éliminatoire kɛnɛ kan u tɛ kalo tɛmɛnen na min tana Sénégal jamana kan AS Mandé de tun bɛ ka Mali jɔyɔrɔ fa ye a binna a ye jɔyɔrɔ sabanan sɔrɔ éliminatoire kuncɛlen VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ. Siyaka Tarawele kalaseli don. Ayiwa ni bɛna dansigi kɛ an ka bi kunnafoniw na jɛmukan minnu filɛ nin olu de sɔrɔla an bolo bi ka lase aw ma. An bɛ foli ani tanuni lase an ka radio partenaires ma farafina kilebiyan fanfɛ bolo fɛ ani Mali jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la. Jɛmukan ni a labɛnna Blanche Sanu fɛ a laseliw kɛra aw ye ne Kɛyatu Tarawele fɛ. Awa a k'an bɛn sini n'o bɛ bɛn juma ma. Le monde change. Les temps paraissent incertains. Et ce que l'on entend est souvent différent de ce que l'on voit. Alors nous recherchons la vérité. Quand on ne nous raconte qu'une partie de l'histoire, nous perdons confiance. En temps de crise, nos rêves, nos espoirs et nos souhaits d'un avenir meilleur dépendent d'une presse libre. À la Voix de l'Amérique, nous vous apportons les nouvelles que des gens prennent des risques pour voir. Nous connectons le monde et l'unissons par la vérité. La Voix de l'Amérique, c'est l'actualité dans sa totalité.
k'i abonné VOA Bambara WhatsApp la wasa kunnafoni fosi kana fɔ i kɔ o ka nɔgɔn kojugu i ka WhatsApp kɔnɔna la i bɛ taa statut lajɛ yɔrɔ la yen i b'a sɛbɛn VOA Bambara i b'an ka chaîne ye a kɛrɛfɛ i b'a sɛbɛnnen ko suivre i bɛ i tɛgɛ digi o kan o la fosi tɛ fɔ i kɔ i bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ ka bɔ Mali la Laginɛ ani Burkina Faso. Plan dɔ bɛ yen a bɛ wele wusulan na ko kɛlɛ banna hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa. Fo ka taa se Sénégal ma. J'ai dissous l'Assemblée nationale. VOA Bambara ka WhatsApp kan farafinna ni diɲɛ kunnafoni